Radio sababu kanbagaw aw ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 sanga 2 on tana gosira anw fɛ yan o waati kelen kanbagaw o banga sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o kofɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la tɔ min n'an b'a kuma ko faso ani danbe olu y'u ka baara kolobokali kɛ kunungo an fɛ yan Zegwa a kɛra hôtel Babemba la Zegwa ɲɛma caman tun bɛ a kɛnɛ kan ka laseliw kɛ Mali kibaruyaw la fɛn min n'o ye Maliki Diawo ye ale ye maa caman bisimila kunungo a dagayɔrɔ la n'o ye CNT o président ye ka sanga sunkalo ka lahalaw ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sukaro ale ni farini ka fara sunkalo yɛrɛ fɛn minnu kan ka don a kɔnɔna na o lahala ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunnafonidikɛlaw ka kunungo minisiso olu fɛ Ahmed Bagayogo ala y'a ka kalifa minɛ a la kunu a kɛra Almadi jamana ka Fribourg k'a si to san 56 ninnu faralen ɲɔgɔn kan sɔgɔmada in na o de y'an ka bi donkubari ye min bɛna lase aw ma aw balimakɛ Karim Sidibe fɛ o la an bɛ dugawu don Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma an bɛ a daminɛ n'an ka sigida kibaruyaw ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ ka sanga wulikajɔ min n'o kɛra kunungo faso ani danbe o ye jɛkuluba ye jɛkulu min ni maa minnu b'a ɲɛmaaya la maa dɔnnen kɔrɔw don Zegwa yɛrɛ yiriwaliw nasiraw la o siratigɛ la o y'u ka lajɛrɛba fɔlɔ o kɛra kunungo a kɛra hôtel Babemba la maaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen na ka n'u lamɛn ka sanga o kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ minnu boloda an b'a ladɔnniya k'a fɔ da sira bɛɛ lajɛlen ma kunungo o siratigɛ la nin maa kofɔlen ninnu n'u nana a yira k'a fɔ olu hakilina tɛ dɔwɛrɛ si ye jamana yɛrɛ bɛ se ka yɛlɛma cogo min na walasa o fɛɛrɛ de tigɛra kunu o siratigɛ la fɛn min o ye baara daminɛw la Imam Elhaji Ibrahim Sanogo ale ye kuma ta a ye foli lase bɛɛ lajɛlen ma a ye foli min kɛ an ka a dɔw lamɛn اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد الحمد لله رب العالمين يا ربي أنت لنا هرة على قوله هرة دامة على قام سقي هرة على قام ولي هرة على قام بين كلمة أمجمنا على قام بسكي bana jugu min b'an da la ya rabbi ala ka wuli ka bɔ an kan ala ka sababu ɲuman k'an ye i b'a hɔrɔma kosɔn sala ala Muhammad an bɛ dugu in na a mɛnna an ye baara caman kɛ an ye laɲini caman fɛnɛ kɛ an ye taabolo dɔw ye dugu la an ye an bɛ se ka yɛlɛma don yɔrɔ min na ani an ka denmisɛnniya na fɛnɛ an bɛ se ka an jɔyɔrɔ bin fa yɔrɔ min na donc an ye olu ta parce que mɔgɔw n'i nana i kan ka fɛn dɔ kɛ sanni dawali cɛ i bɛ se ka lamɛn i kɔfɛ donc o hukumu kɔnɔna na association faso ni danbe a tun bɛ Zegwa yan dɔrɔn de sanni bi kɛ mais an bɛ Ala fo bi alhamdulilayi faso ni danbe dɔ fana bɛ Bamakɔ ni an n'u jɛnna k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma partenariat kɔnɔna na an ɲɛ bɛ o jaw de la n'an ye jɛn a b'a ye Abdou Niane ale fana ye journaliste ye Musa Sagara ale de ka laseliw de filɛ nin ye hakilina jiginna nin ma kofɔlen ni o bɛ tali kɛ Musa Sagara la a n'a ka association o ye baaraba caman kɛ an fɛ yan Zegwa sigi in na misali la o dɔ ye ekɔliso dilanniw ye yan o dɔ ye kaburuso min filɛ nin ye kaburudo fɛn fɛn filɛ nin ye Zegwa dugu kɔnɔna na bi n'a bɛ k'a dɔn bi k'a fɔ kaburudo don denmisɛnninw ye hakilina sɔrɔ ka a kaburudo dala jɔ o de ye ni faso ni danbe o denmisɛnnin dɔw ye o ye min jira o y'a jira u ka babu la k'a fɔ o hakilina ye min ye gɛlɛya minnu bɛ sigidalamaw kan wolosɛbɛ ko la lɛnpo ko la o kunnaya kan ka bɔ cogo min na sigidalamaw ye an bɛ Ala dɔnniya k'a fɔ Musa Sagara ninnu da sera nin bɛɛ lajɛlen ma kunungo ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ ni nin kunnafoni banna a kunkun n'a ɲɛɲɛ minnu lase aw ma
Mali kiwɛrɛw la fɛn min n'o ye Maliki Jawo ale ye fɛn min n'o ye bisimilali kɛ kunu bisimilali min ni maa caman tun bɛ a fɛ yen kunu o maa dɔw la fɛn min ni o ye an ka diinɛ ɲɛmaaw an ka kilinikaw fɛ fɛn min ni o ye an ka diinɛ ɲɛmaaw ani sigidala maakɔrɔ ka fara jeli an ka ɲamakala u ka tɔn kan u bɛɛ lajɛlen tun bɛ Maliki Jawo fɛ yen kunungo walasa u bɛ se k'u hakilinaw jira jamana yɛrɛ kan ka baara cogo min na o taara o kunnayabɔ de kɛ kunungo jeune chambre économique ale fana tun bɛ nin kɛnɛ kan kunungo ka taa Maliki Jawo fɛ yen nɔ ka taa o hakilina di walasa jamana kan ka taa baara cogo min na olu yɛrɛ hakilina n'a farala ɲɔgɔn kan min ka fisa o de Mali kɛlen bɛ ka wulikajɔ sabati nin waati in na wulikajɔ min sabatilen don an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sunkalo bɛ na bɔ sisan ni sunkalo an ka to ɲininkaw fɛ ni sunkalo dun bɔra a bɛ gɛlɛya ko fɔ a gɛlɛya fɔlɔ o ye fɛn duntaw ye sukaro b'o la farini b'o la o de la u ye kunnafonidi kɛ kunu o kunnafonidi y'a ja k'a fɔ ko farini kɛrɛnkɛrɛnnenya buru k'a kan ka taa 50 la ka ko halisa gɛlɛya min b'a kow la o kɛlen bɛ sababu ye k'a ko gɛlɛya dɔɔni an bɛ waati min na komi sisan o de la minisiri Haruna Ɲanga ale ni Mamɛdi Saliya Ture ninnu ye kunnafonidi kɛ kunungo ka sanga sunkalo yɛrɛ lahalaw ma fɛɛrɛ minnu kan ka boloda ka a bila sen kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ fɛɛrɛw o tigilen don Mali fɛn min n'o ye Ismail Wage ni ale ye minisiri Mali la min ka baara ɲɛsinnen bɛ bɛn bɛ se ka don adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na Mali la ministre de la réconciliation ale fana tun bɛ taama la Bajangarakaw fɛ yen taama min n'a ni Isufu Toloba sigira ka kuma o ye hakilina caman jira ɲɔgɔn na Dana Ambasagu o tɔgɔ la yali Dana Ambasagu minnu ne olu ye cɛden minnu bɛ Bajangara ni waati in na n'olu kɔni hakilina tɛ dɔ wɛrɛ ye k'a lakana sabati Bajangara an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o hakilinaw de b'u la mankan bɛ yen terroristes bɛ yen nɔ yali o ni marifabila de ka kan wa an b'a ladɔnniya k'a fɔ Ismail Wage a ni ninnu ye ɲɔgɔn ye kɛ dɔw ko a laban ye min ye o bɛna marifa bila nka fɛn min n'o ye Dana Ambasagu maaw ye o y'a jira olu bɛ marifa bila hakilina min na o y'a ye k'a fɔ ni terroriste kɔni kɛlɛla ka ban ko o de kɔni ka fisa Amadu So ale ye maa ye min na ale bɛ Dapital Pulaku o ɲɛmaa don ale y'a jira k'a fɔ ko min kɔni ka di olu ye Dana Ambasagu ko a ka marifa minɛ o la ka u sen bɔ lakana nasaw la ka da kan k'o ye kasaraba kɛ waati tɛmɛnen la san 2018 kasara dɔ kɛra ko maa min bɔnɛ n'a ni na la a bɛ t'i jɔ maa 150 a n'a kunkanfɛn na maa minnu y'o kɛ n'a fɔra ko ka olu lakodɔn cogo dɔ la a laban k'a bɛ kɛ fiɲɛba ye sigi n'a nasaw la donna a nataw la Kɔrɔwarikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ Ahmed Bagayogo ala y'a ka kalifa minɛ a la kunun hali n'a sɔrɔ an tun bɛ kunnafonidila caman y'a jira k'a fɔ ko a degunnen don an b'a ladɔnniya k'a fɔ degun min n'a a labanna min ma o ye ala ka kalifa minɛ a la ye a kɛra kunungo o kunu journal lakali waati n'o ye 20h ye fɛn min n'o ye Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ bataki ci o bataki k'o kalan Kɔrɔwarikaw ye a ye min fɔ nanzarakan na an k'a lamɛn. Mes chers compatriotes, notre pays est en deuil. J'ai l'immense douleur de vous annoncer le décès du Premier ministre Ahmed Bakayoko, chef du gouvernement, ministre de la Défense, ce mercredi 10 mars 2021 en Allemagne des suites d'un cancer. Je rends hommage au Premier ministre Ahmed Bakayoko, mon fils et proche collaborateur, trop tôt arraché à notre affection. Le Premier ministre Ahmed Bakayoko a servi la Côte d'Ivoire avec dévouement et abnégation. C'était un grand homme d'État, un modèle pour notre jeunesse, une personnalité d'une grande générosité et d'une loyauté exemplaire. Je voudrais, au nom du gouvernement et en mon nom personnel, présenter mes condoléances les plus émues. Ni Alassane Dramane Ouattara ka laseli de kunu tuma min na ni Ahmed Bagayogo ala ka kalifa minɛ a la
an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Amadu Bagayogo Alassane Dramane Ouattara kɛrɛfɛ maba kun don kabiri RDR ko daminɛ kuma ka na se RHDP ko ma nin maa kofɔlen n'o bɛ tali kɛ Amadu Bagayogo la a ye dɛmɛ caman se Alassane Dramane Ouattara ma dɛmɛ min a ma ladɔnniya k'a fɔ tamaki kun t'a la fiyewu guligibɔ tun t'a ɲɛna foyi ye Alassane ko la bana y'a minɛ ko bon an b'a fɔ an ka bamanankan na bana min ma ko bon cancer ko o y'a sɔrɔ o y'a sɔrɔ kabiri février kalo o tile 18 o y'a ta ka taa n'a ye Faransi o Faransi taga na an b'a ladɔnniya k'a fɔ o de gɛlɛyara nin waati in na a labanna min ma o kɛra Ala y'a ka kalifa minɛ a la kunun a kɛra Fribourg Allemagne jamana kan nin maa kofɔlen Ahmed Bagayogo an b'a ladɔnniya k'a fɔ o ye kunnafonilaw ɲininka fɛn caman na a fɔlɔla fɛn min ma o ye journal dɔ bɛ bɔ kuma dɔ la kɔrɔbarikaw fɛ n'a tuma ko Patriote an b'a ladɔnniya k'a fɔ Ahmed Bagayogo de kɛra o labɔbaga fɔlɔ ye k'o bila sen kan ka sɔrɔ ka radio Nostalgie k'o ɲɛmaaya kɛ kɔrɔbara jamana kan RDR ko wililen a ye Iwaraka Alassane Dramane Ouattara kɔni dɛmɛni kama kosɛbɛ mɔgɔw ka kuma la kɛlɛ yɛrɛ kɔni tun t'a ɲɛna foyi Alassane ko la o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko o kɛra sababu ye san 2003 2003 a kɛra minisiri ye a minisiriya senfɛ fo a nana an fɛ yan Zegwa san 2003 san an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Ahmed Bagayogo ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la kunu nka ko n'i y'a jateminɛ fana kɔrɔbari jamana kan a kalo 8 de filɛ nin minisiri premier minisiri 2 olu ntanyana ko a kɛlen bɛ kamanagankoba ye laban in na an b'a ladɔnniya k'a fɔ Alassane ale ye taama kɛ ka taa se Ahmed Bagayogo banabagatɔ fɛ Faransi bana o y'a sɔrɔ bana tun ka jugu kosɛbɛ bana juguyalen tuma min na ni Alassane taara bɔ a la a la k'a fɔ a kan ka taa Turki jamana kan o Turki taama na bɔ tugun u tilenna n'a ye Allemagne jamana kan a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye Côte d'Ivoire Amadou Gon Kulubali ale ntanyana Ahmed Bagayogo ale ntanyana Sidiki Jakite fana ntanyana Sena ɲɛma Jean Assou Kouadio ale banabagatɔ bɛ yen bi a bɛ nin ka kalo damadama bɔ bi Mamadou Sanogo ale fana banabagatɔ bɛ yen ale assemblée ɲɛmaa ye tɔ tɛ nin si la nin kɛlen bɛ kamanagankoba ye maaw yɛrɛ kɔni ka jate la bi mun de bɛ yen yali farigan de don o farigan min ni maaw sɛgɛlen bɛ na baara la o de don wa ɲininkali to min bɛ an bɛ waati min na comme sisan n'i y'o fana jateminɛ Ahmed Bagayogo ka saya in a bɛna mun jira walima a bɛna mun de yɛlɛma don kɔrɔbari politique la an b'a ladɔnniya k'a fɔ a kɔni kɛlen bɛ sɛgɛba ye Alassane Dramane Ouattara bolo bi o de la a ye communiqué min bila ni maa min y'a lamɛn a y'a ja k'a fɔ ale den de ye Ahmed Bagayogo ye ko bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ Ahmed Bagayogo ye ka d'a kan ko maa min don a y'i jɔ kɔrɔbari dilanni yɛrɛ lakika yɛrɛ la ale Alassane Dramane Ouattara ale kanubagaba kun don wa a kɛrɛfɛmaaba kun don kabiri kuma jan Sénégalikaw fɛ yen Macky Sall a bɛ i n'a fɔ a ye sɔɔni ko natɔ ye ka d'a kan a y'a lakodɔn k'a fɔ kasara min kɛra ko ka tile 3 bɔɲɔgɔnko bila tasibila la deuil o tile 3 bila a bɛ daminɛ bi o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Macky Sall a ye a jira k'a fɔ ko a ye mankan min bɔra k'a y'a mankan mɛn wa k'a bɛ dugawu don kɛ walasa gɛlɛya min ye maaw sɔrɔ bɛ se ka ban cogo min na san'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na nin ye cikan ye Lasina Kulubali ni filière bétail o maa kun don ni Ala y'a ka kalifa minɛ a la o don ko a ka sarakatibɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sini a yɛrɛ ka denbaya la Lasina Kulubali n'a tun bɛ bagan baara kɛ minnu bɛ taa ni misiw ye a tun bɛ o baara de la a ye accident kɛ o don moto la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Ala y'a ka kalifa minɛ a la o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko a ka sarakatibɔw o bɛ kɛ ni Ala sɔnna ma sini a yɛrɛ ka denbaya la o quartier Médine aw ni ne bɛ ɲɔgɔn bila an bɛ to ɲini k'aw fɛ ka da mura n'a nasiraw kan ni a ma juguya n'Ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ bisu in na n'a dun juguyara an bɛna to ɲini k'aw fɛ tuguni o la aw kan bɛn ni Ala sɔnna ma bisu in na hakɛto bɛ yen kan Salamu Amadu.